Maliens, Mali kono ani Mali koka. Bi alamisa février kalo le nani M5RFP point de presse doke ka journaliste ni blogueur bɛɛ wele ka kunnafoni d'u ma u ka se Maliens bɛɛ ma. O conférence kɔnɔ ne ye kumaw dɔ fɔ a introduction la n b'a fɛ ka segin u kan bamanankan na pour que u k'a faamu. Nka kuma fɔlɔ ye ka duwawu kɛ ka Ala deli an ka soldats minnu tora attaque min kɛra mercredi kunu araba février kalo sabanan minnu ni tora la ni ye duwawu k'u ye Ala k'u dayɔrɔ suma ka duwawu k'u somɔgɔw ye ka duwawu kɛ Mali l'armée ma fama u b'a fɔ o ma ko fama ka duwawu k'u ye ka tila ka duwawu kɛ aigle ye an ka aigle minnu taara finale la CHAN finale la 2021 k'u fɔ M5 militants bɛɛ jeunes musow cɛkɔrɔbaw Maliens bɛɛ tɔgɔ la Ala ka u dɛmɛ Ala ka barika don u ka baara la u ka se ka sigi ni coupe ye Mali la. Nko kabini décembre kalo 22 an ye conférence dɔ kɛ o conférence senfɛ a ye M5 vision M5 hakilina ye mun ye transition la transition kan ka baara jumɛn ni jumɛn de kɛ transition kan ka yɛlɛma jumɛn de kɛ a priorité o ye mun ye o de ye M5 ka vision a y'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye ka tila k'a fɔ ko min bɛ senna bi an ye jateminɛ kɛ an kun ye fanga min kɛlɛ an ko oligarchie familiale président Kɔrɔ n'a somɔgɔw min ka di u b'o de kɛ Mali la u tɛ sariya bato u tɛ foyi lajɛ an ɲɛ bɛ min na bi soldats dama dama nan'i sigi minnu y'a fɔ k'u bɛna M5 kɛlɛ dafa k'u baara kelen k'u continuer min ka di u b'o de kɛ u tɛ sariya jate u tɛ foyi bato u tɛ foyi jate u tɛ foyi lajɛ ka tila k'a fɔ ko transition yɛrɛ Maliens wulila ku min kama yɛlɛma kan ka don ko minnu na Mali kɔnɔ an ɲɛ b'a la yɛlɛma tɛ ka don a si la foyi kalo 4 filɛ nin ye an ko an bɛna lajɛ ka fɔ Maliens ye M5 ka hakilina ye mun ye kalo 4 in kɔnɔ an b'a fɛ ka jateminɛ kɛ mun de kɛra mun de man ɲi mun ka ɲi an ye mun kɔlɔsi Maliens wulila k'a fɔ k'olu b'a fɛ yɛlɛma ka don ko la ko mɔgɔ dama dama n'a somɔgɔw man ka Mali minɛ ka k'u ta ye an ɲɛ b'a la kunu président Kɔrɔ n'a somɔgɔw don bi soldats ninnu n'u ka teriw don u tɛ baara kɛ sariya sira kan u tɛ foyi kan u bɛ se ka Maliens den dɔw minɛ ka sécurité ta bila ka taa k'u minɛ k'u don kaso la ko parce que u tun b'a fɛ ka institution buruja c'est comme si u tun b'a fɛ ka coup d'état kɛ ka tila k'a fɔ ko premier ministre tun bɛ o kɔfɛ ale tun b'o soutenir ko premier ministre k'a tununna mɔgɔ min bɛ résidence surveillée la soldats b'a kɔlɔsi tile o tile aw y'a bila liberté conditionnelle la ale bɛ se ka boli ka bɔ Mali la cogo di k'a bɛ coup d'état kɛ ka bɔ Mali la a bɛ tila ka mɔgɔ wɛrɛ minɛ olu de tun b'a nɔfɛ k'a sɔrɔ olu surveillen tɛ yen ale dun surveillen don o bɛ mɔgɔw dabaliba o bɛ b'a yira k'a fɔ ka réalité min bɛ sen na a bɛɛ labɛnnen don janfan fɛ c'est-à-dire min bɛ fɔ Maliens ani min bɛ kɛ tigitigi o tɛ kelen ka tila k'a fɔ ko mɔgɔw wulila k'a fɔ i bɛ ka bɔ fanga la don min Maliens kun y'a fɔ ko parce que lakana tɛ jamana kɔnɔ fanga kɔrɔ binna minnu nana fanga la olu yɛrɛ ye soldats donc normalement hali n'u ma se ka ko kɛ domaine wɛrɛ la
lakana koni sen fɛ problème man ka sɔrɔ n'a ye mun kɔlɔsi kalo 4 kɔnɔ terroriste bɛɛ ka avancer ka taa yɔrɔ bɛɛ la sisan u ye Sikaso région bɛɛ minɛ Sikaso Kɔlɔnjɛba Kajolo Yoroso Kucala ka tila ka San ani Ɲɔnɔ ani Segu ani Banamba ani Kolokani u b'u ka base bɛ ka u implanter yɔrɔ bɛɛ la fo population bɛ wuli ka manifestation kɛ sisan yɔrɔ caman la Ansongo Gao Tombouctou Mopti donc lakana sen fɛ an bɛ ka segin kɔ ka tila ka mun de fɔ ko M5 bɔra don min na juillet kalo 20 kalo 5 juin 2020 a kalo 5nan mɔgɔw bɔra ka fɔ ko président n'a ka régime ka taa ka bɔ ka kɛlɛ kɛ fo kalo 18 fo Sadasu nana k'a fɔ k'u ye kɛlɛ da M5 kɛlɛ dafa mun de tun bɛ ɲini fanga nɔfɛ fɔlɔ mɔgɔ minnu ye fagali kɛ juillet kalo 10 11 12 ani minnu ye fagali kɛ Sikaso ani Kayi ka kiri o kiri a kuma yɛrɛ tɛ sen maliyɛnw ko k'olu b'a fɛ désormais ni élection bɛ kɛ élection ka kɛ jɛlenya kan yuruguyurugu kana k'a la parce que n'aw hakili b'a la mankan wulila députés ka élection fanfɛla fɛ u ye élection ŋanamu don min na o de y'a kɛ mɔgɔw wulila k'a fɔ ko sisan fanga in ka taa ka bɔ yen parce que u tɛ baara kɛ ni élection nana mɔgɔw bɛ voter k'u bɔ yen u bɛ élection ŋanamu k'a fɔ ko u gagnera ni mɔgɔw wulila u bɛ Sɔdasu bila ka taa ka mɔgɔw faga ko force antiterroriste ka mɔgɔw faga Sikaso donc o la mɔgɔw ko o fanga in a tɛ se ka jamana mara parce que a ma sigi tiɲɛ kan donc laɲini min kɛra o ye siɲɛ wɛrɛ élection ka organiser pour que maliyɛnw bɛ min fɛ o ka se k'o ta an dun bɛ min na sisan ministère de l'administration bɛ ka fɛn min organiser u bɛ ka yuruguyurugu ni suɲɛli de labɛn parce que kuma o ko ni parti politique y'a fɔ u ma si jate ka taa an tila k'a fɔ ko yuruguyurugu min kɛra wari min votera assemblée la Mali peuple tɔgɔ la ka armée dɛmɛ miliyari 1,000 miliyari 200 ni miliyari 30 o wari a fanba bɛ ŋanamura mɔgɔ min y'o kɛ o dossier ka bɔ ka di juge ma a ka juge o fana a kuma tɛ sen na ka tila k'a fɔ an ye kɔlɔsi min kɛ Sɔdasu minnu bɛ fanga la tellement u tɛ sariya bonya tellement u bɛ sariya sɔsɔ olu yɛrɛ ye sariya minnu ta u bɛ tila k'u sɔsɔ ka taamasiyɛn kelen di u b'a fɔ o ma ko conseil national de transition min bɛ sigi assemblée nɔ o conseil national de transition min sɛbɛnna la charte de la transition kɔnɔ u y'a sɔsɔ olu yɛrɛ décret minnu ta ko a kan ka sigi cogo min na u y'o fana sɔsɔ jamanadenw yɛrɛ t'u yɛrɛ y'a la jɛkulu si ma mɔgɔ tɔgɔ di région si ma mɔgɔ tɔgɔ di cercle si ma mɔgɔ tɔgɔ di mɔgɔ dama teriya la balimaya la u ye ɲɔgɔn da lajɛ bureau dɔ la Kati ka mɔgɔ tɔgɔ di k'olu de bɛna kuma assemblée la maliyɛnw tɔgɔ la o tɛ se ka maliyɛnw représenter en ko c'est illégitime et illégal o de kama M5 ye plainte kɛ pour que CNT a ka disu ka taa ka bɔ yen fɛn wɛrɛ ka sigi maliyɛnw b'u yɛrɛ dɔn min na ka tila k'a fɔ kuma wɛrɛ bɛ yen min y'a fɔ maliyɛnw murutira i bɛ ka bolo accord d'Alger k'a waliya a waliyali u kun b'a kɛ cogo min na maliyɛnw nan'a ye k'u bɛ ka jamana tilali de labɛn n ye M5 militants ani maliyɛnw hakili sigi ko dɔ la a bɛ san 9 bɔ du 17 au 24 janvier 2012 mɔgɔ minnu b'a fɛ ka Mali tila MNLA mɔgɔw olu taara Mali Sɔdasu faga Sɔdasu ye kɛlɛ kɛ dɔgɔkun kelen f'u ka kɛlɛminɛnw banna balu banna u taar'u minɛ kelen kelen k'u bɛɛ faga Burudabɛ ni arabu minnu b'u cɛ u y'u kantigi i n'a fɔ saga k'u kɔnɔ fara ka dimi don n'u somɔgɔw la pourquoi olu bɛ Mali fɛ 25 janvier 2012 u ye Soudan kɛ
a lamé 24 janvier 25 janvier 2012 au anniversaire don 25 janvier 2020 sans qu'on donc fa ay mu soda sumini ya fanganta ku ka gouvernement sigi parce que fangam be ulu de bolo sisa gouvernement est otage de do en bas donc gouvernement ni président ni premier ministre a be otage de donc soda sumini ka di ubodike yi ministre dur de black attack ku beta ulu ni sema mugo kakuma rebelu nyemo ukakuma ku betle flake ya ka kuma nyoya ka nyoon famu ka barawke parce que ulu benendo sisa fu yu mo dama do gouvernement la ka do do center ka soro yi M5 black ref utara ku betle flake alaba akara l'air fla yu la malo u digrula fu sigina kana ma fo moshi ka soro utato mangan fora radio ni télévision la ku bita ku filmer unale na laba u sigina ma fo moshi parce que yu dobaya yu la malo mais mi ka juna be soldasu CNSP nyemo do be o délégation la ministre de la réconciliation anani jo ani sema soldasu do o sema soldasu azawa drapeau de baka mo minu ye malion faka 2012 au drapeau au débat d'ici-là. Mali gouvernement membre, jeune CNSP membre, a tari photographie no ekida. Ko Mali drapeau te wuli, Mali drapeau mo wuli ekida. Fu signa kana ko oye malo dai, Mali a dai. Et mi ka juna be, au Dombe, le 25 janvier. C'est ma réunion de cœur. Réunion fanfela fait où il y a décision militaire. Koubina zone militaire de Sigi, Gao région là, dans le Gouma et les Hausa. Aux zones militaires il y a moins ko ulu de bena Sigi, ka yoro mara, ka sécurité nati, comme si ni l'armée était. Et au Corée moins ko Mali l'armée té aye mun kolosi o provocation ka zone militaire no ku nyemago yere tu togodi o nyemago nana muye ja usiglembe sente kon u dona sente kon to gomi andu yame ko semani gouvernement ma benkola ou ma benkola c'est ma beau défaut mais nana mun jati ministre sababu bulo gouvernement la ou ka mo chama be sente la otuma nous benente o se ka ke chogodi donc aya famu o ye kuma o ye ka malion tromper ou ben la uni soldat sun Mali contre la ou ba fo ku kale la ku te nyon famu ka soro ka mo be ko donc aye mi famu ulu ni mo minun ta fe Mali drapeau ka wuli kida mo minun ko kube base sigi dans le gourma ina fo bulo be nyon bulo muna gouvernement makuma soldats makuma communauté internationale ministre ni oni mo ashima kuma donc malium sika famu ko ben do be complot de be sirile me malika soldats nunu ani sema ni communauté internationale parce que uma wuli ka fo kul masama donc anko ani be fondo fu ko hakili ko do janvier kalo bisaba 2020 le 30 janvier 2020 gouvernement est décret d'OTA au décret 034 PRM du 30 janvier 2020 oui mon faux ko zone militaire do besigi ko opération militaire do besigi atoge Maliko ko de bena yoro lakana kabo menaka kana Kidal kana Gao kana Tombouctou kana Mopti kana Ségou région la kana Tawdini du bena lakana ko nyanabo atowe Maliko ka commandement flasigi commandement est we menaka Kidal
Gao a base sigilen bɛ Gao. Commandement ouest, zone ouest, o ye Tawdeni, Mopti, Ségou ani Tumu. O commandement bɛ sigi Sebari. O sɛbɛnnen don a bɛ yen. O sigira mun na k'u b'a fɛ état ka segin, sécurité ka na, administration ka segin, population ka se ka lafiya sɔrɔ, état ka se k'a ka autorité exercer sur l'ensemble du territoire. O opération in a bɛ sen na, a ma annulé, foyi ma k'a la. An sigilen bɛ yen, Sema bɛna fɔ k'ale de ye base kuraw sigi Gao mara la, Gourma ni Hausa. Gouvernement tɛ fɛn fɔ, communauté internationale tɛ fɛn fɔ, mɔgɔ si tɛ kuma. M5 ko k'a se k'i da de. M5 ne peut pas se taire. M5 dénonce la complicité du gouvernement, son incompétence et le mutisme de la communauté internationale. Ka mun fɔ tuguni ko ni ye jateminɛ kɛ, o ye mɔgɔ minnu sara 2012 ani sɔdasi minnu sara kɛlɛ in nɔfɛ ka bɔ 2012 fo bi. C'est comme u bɛ k'u neni k'u dɔgɔya, u sara min kama comme u sara fu. O gouvernement de b'o kɛ k'a sɔrɔ sɔdasiw ka fanga de don, peuple ka fanga tɛ. Donc olu de bɛna nin kɛ mɔgɔ sigilen ye. En tout cas an tɛ se k'an makun o la. O de kama Nkrumah ye kankari da u ye ko mɔgɔ o mɔgɔ, i kɛra sɔdasi, i kɛra mouvement armé, i kɛra communauté internationale, mɔgɔ o mɔgɔ n'a bɛ bɛnbɛn la ka Mali janfa, Ala b'a malo. Ala b'a malo, o ye kelen. A filanan, peuple malien tɛna sɔn, peuple malien tɛna sigi ka n ka jamana to yen, mɔgɔw ka Mali janfa, ka Mali buruja, ka Mali tila. An jɔlen de bɛna to yen. Nous allons nous opposer avec force. Ka hakilina sɔrɔ, ka savoir faire sɔrɔ, k'an ka courage, an ka idéw k'u fara ɲɔgɔn kan, k'an jɔ. An tɛna sɔn Mali ka feere sugu la, an tɛna sɔn Mali ka tila. O de kama n ye kankari da di o transition sɔdasi minnu b'a ɲɛmɔgɔya la, ka kankari da communauté internationale la ko Maliɲɛnw tɛna sɔn u ma. N ma sɔn ma kunu, u tɛ sɔn ma, u ma sɔn ma bi, u tɛ sɔn ma sini. N ye wele bila ka taa yɔrɔ bɛɛ, ka bɔ Menaka, ka n'a Gao, ka tɛmɛ Kidal, ka n'a Mopti, ka n'a Ségou, ka n'a Kulikoro, ka taa Sikaso, ka n'a Bamako, ka taa Kayi. Bɛɛ ka wuli k'i jɔ, ka taa diaspora la. Maliyɛn min bɛ kɛnɛma, olu yɛrɛ bɛ avancer. Bɛɛ ka wuli k'i jɔ ka Mali défense ta. Mali tɛ tila, an tɛ sɔn ka Mali tila, an tɛ sɔn Mali indépendance ka bɔsi a la, an tɛ sɔn Mali unité ka bɔsi a la ani Mali souveraineté. An tɛ mɔgɔ si to yen a ka Mali janfa, a ka Mali bɔsi. Kuma laban kɛra mun? U bɛ ka so kari aéroport fanfɛla la, Bamako aéroport ani Senu fanfɛla la. Nkrumah gouvernement la ko kuma min bɛ sen na o tɛ sariya ko kuma ye. Ni sariya ko kuma don, pour que gouvernement minnu tɛmɛna bɛ san 30 bɔ, mais so ninnu kari. Aéroport fana ko kuma tɛ yen, parce que n'o don u tun bɛ so bɛɛ kari, mais an ɲɛ bɛ mun la, u bɛ dɔ ka so kari, dɔ bɛ yen o ye Malien première qualité, olu ka so tɛ kari, ou bien maabaw don, ou bien waritigi don. U bɛ dɔ ka so kari parce que olu ye citoyen de seconde zone, olu ka so bɛ kari. Ni aéroport ko don, so bɛ kan ka kari. A filanan, mɔgɔ minnu ye papier ninnu di pour que mɔgɔw ka t'i jɔ, a caman bɛ fanga la, pour que olu ma ɲininkali ma k'olu fɛ. Donc an bɛ ɲɛ bi min na, en réalité justice ko tɛ yen, décision politique de don, politique ko de don. An ye ɲininkali kɛ, mɔgɔ minnu bɛ décision ta ka taa yɔrɔ kari,
est-ce que vous savez qu'à fin ko mangame wuli domina ko ka ibe ka gen est-ce que okume malien ka revendication la atala mo shi kuma ko ni be ka bina ko beta aéroport kari est-ce que ibe ka re binan ko charte de la transition a priorité au ministère bara ko nga bara min ko est-ce que aéroport kari le okumbala atala donc mo godi men de hanmi minu be fangala wari be minu bolo sebe minu donc sharia ko kumate c'est une décision politique minum be ko ke mo be marché ibe ka contrôle la donne ou be sankor ou kumbe marché et clécor ou kumbe balka gaz lacrymogène ta fo do sara mo ko minum wi faranyon ka kata kidal le 25 janvier ani mo go minum be ordre di ka yoro kari ulu kumbe mi a shi kunte M5 ka marché la a shi kuma boko ibe ka bo fangal a caman kun bɛ i bɛ k'a nɔfɛ ou bien buka so olu bɛna fara ɲɔgɔn kan olu ni mɔgɔ dama dama ka Mali janfa ka maliyɛnw janfa ka Mali tilali labɛn ka taa bin fantanw kan ka citoyen sugu jumɛn sugu fila de créer Mali la première catégorie ani deuxième catégorie an se ka so o ma donc an ko mɛ min f'u ye ko transition ka baara min ye min ye u k'o kɛ ka yurugu kɛlɛ mɔgɔ min ye maliyɛnw faga k'u minɛ k'u don kaso la ka Mali tilali k'a bali ka élection labɛn élection ɲuman ka kɛ ka yurugu fana kɛlɛ o de y'u ka priorité mɔgɔ wulila i bɛ k'a nɔfɛ o de ye élection ka kɛ pour que maliyɛn mɔgɔ min ka di o ko si aw b'o bɛɛ bila ka taa Mali tilali ka taa occasion di mɔgɔ minnu b'a fɛ ka Mali tila k'u farinya ka courage d'u ma u ka maliyɛnw provoquer k'u bɛ base militaire sigi ka tila ka bulldozer ta ka taa bin fantanw kan k'u ka so kari se bɛ minnu ye wari bɛ minnu ye min ka surun fanga la olu ka so tɛ kari an se ka so ma o de kama n ka kuma laban ye mun ye n y'u hakili jigin ko dɔ la ka kankari da u ye n k'u ma k'u kana ɲina kunu mun de kɛra kunu mɔgɔw wulila i bɛ k'a kama sababu fila bi sababu fɔlɔ o ye accord d'Alger a appliquer maliyɛnw caman nana ye k'u ye Mali janfa k'u ye Mali tila fɛn o fɛn n'a bɔra kɛnɛma ka fɔ u bɛ sɔn a ma donc mɔgɔw ko n'u tora tan yani a ka mandat ka ban Mali bɛ tunu a filanan injustice sariya tɛ jamana kɔnɔ ka bin fantanw kan min ka di faamaw ye minnu bɛ fanga la n'u somɔgɔ min ka di u k'o de kɛ Mali la u tɛ sariya bato o ye sababu filanan maliyɛnw wulila ko fanga in kan ka taa ka bɔ a sababu sabanan ye mun ye i y'a dɔn ni fanga tɛ baara kɛ i b'i muɲu ni élection nana i bɛ voter contre mɔgɔw nana ye voter tɛ foyi ɲɛ Mali la parce que législative député votera mɔgɔw votera u ka contre la minnu votera u contre la u taara ɲagami cour constitution la k'a fɔ k'olu gagné minnu bɔra k'olu ma sɔn u ye forçati de bila u la soldats bila u la k'u faga o kɔrɔ ye élection tɛ foyi ɲɛ tuguni o de ye sababu sabanan ye maliyɛn ko o tuma fanga min bɛ jamana tiɲɛ a tɛ sariya bato a bɛ ka Mali tilali labɛn ni mɔgɔ wɛrɛ ye ni jamanadenw wulila k'u bɛ voter contre la a tɛ sɔn a ma tuguni o fanga in légitimité t'a la maliyɛnw t'u da yɛrɛ la o fanga la donc a ka taa ka bɔ yen o de kɛra sababu ye maliyɛnw farala ɲɔgɔn kan ka bɔ yen o sababu fila de olu bɛ sen na bi min kɛra Kidal o dun ani sema mɔgɔw ye décision min ta an ma gouvernement kan mɛn c'est comme si gouvernement sɔnna ou bien a sirannen don injustice min bɛ sen na sisan ka mɔgɔw minɛ comme ça k'u don kaso la parce que o kuma fɔ min man di gouvernement ye ka taa ka walisow kari parce que se t'u ye u m'a fɔ ko sariya sira la u kan k'o kɛ ou bien u man k'o kɛ n'o don u ka commission sigi commission nationale d'enquête sigi k'a dɔn tigitigi mun bɛ ninju kɔrɔ pour que a bɛ san 30 o problème tɛ ka ɲɛnabɔ comme ça tiɲɛ bɛna dɔn maliyɛnw tɔgɔ la décision kan ka kɛ o ka kɛ mais u b'a kɛ cogo min na ka taa mɔgɔw ka so kari ka dɔw ka so to yen fanga bɛ min bolo se bɛ minnu ye wari bɛ min bolo ka réfugié sugu
kura créé Bamako réfugié bora koran fi ani centre la kana si ce réfugié be ke Bamako era kono sika soma ka élection fana labe ou be ka élection labe chogomini benye bala o élection tena ke élection transparente be na ngana mogo min kadio wuri ni fanga koram go be ben la be na mogo min kadio ka blaka si malio sika soma donc aya fo malio ou ki labe an ko ni continuer ka fo gouvernement ni ko yelama du ka baraka numa yelama du ka barala abese wati dola jagwa malio mina wuli ka fo ko defanga infe na wati sera M5 mena ci blaka ta bem an sika soma una na sira nyumaka khalas problème tala mais an sika sigi ka soro mo na mali janfa ka mali tien ka mali don la jaba ka sharia soso min ka di ko ka mali comme su ni mali sans souci donc mo bo min fu yoni ka fu to bab kana a bonne attendeur sali donc mo barkama min fora ni ko ni min fu do a to avec communiquer de la wena bla réseau a ke do bala sali la